ani sojale au bismillah anga kuna funia olukene ka hamnu sogolendo ana maliko na maliko ka maliko na funi boro sirofe opera jarleni nyatuma bi kuna fondamne la kunungo anga jamana fanche fanya ma son excellence le colonel Assimi Goïta ale konesi na burke kata femi karo ka fo Burkina Faso jamana konnala tuma mina asira ani Burkina jamana nyamani o kone Ibrahim Traoré o kene ko fega ma fla nyogo yake munu no kone kumara fenche maka o ko fe anga jamana nyema colonel Assimi Goïta ani malia munu kon sigle no Burkina Faso kene na faba konnala o sigira ka kuma fana kasangani semaine du numérique koni bara damneli anga jamana kona ni nyina tabna ke ataku flele o koni kene ka femie kabako mauni o koni kludo ko de mi fana to dale no ko kabako olu ma o koni me ka ma o koni dabali banko so be kada kan nyina tataku flele na ulle koni kemme nyema da yoro bay ko so be kada ka unale men fenkuro wi munu koni me ma o kabako ya ko so be ina fo yere to ko ba fatu ko kabako anga jamana sekuni donko tigila mo baado musula ka do urkiya Traoré ni tamami ade don urkiya kungaranina kasangani aleni afuruche koni ka furu saleni o koni tunyi nationalité belge ni o koni tunyi belge do koni mi re koni kama procès koni kelen ko fe hayira la ka fo ko urkiya koni ka ade ni mi re koni shibe sa kono to na bi musumani ne do atunkan ko di afama karaka de marali koni maru ya kundira farima mi koni make urkiya re koni hakilina bayi kosobe ore kama amasoja mokoro koni aira kafo ko febie juma do eurokia koni ajigna aéroport la yoro mina dron ikaro kafo Italie ka olu feino o ya soro mandadare mi koni kundalendo akan kadaka mandadare international le koni dalendo aka o ya to o koni siraka amine wa mina aka kiri koni blalendo ka ju kalo klefla nata koro abeta ma sababu yanko shifina kaudu munu ka bara kunte foshi ka marfa koni jomo kola ku ka moto olu mine ula ore koni kama nga bama ko faba koni konna la fintila ko wila ka joko so be mire kerenela nyama koro polisi so ma olu le koni garanda ni ma saba koni na kadaka airala ka fuku ka bara koni tunte foshi ka marfa jomo kola ka uwa moto koni daraki ula kunungo araba juin kalo kile muga ani woro samba fla ani muga ani nani femi kado kafo El Hassan Aga Mohamed ni alere koni ita islamic koni nyama kore walma ama kore ali wa oko feni mawerebe afama ko ni rebeli koro koni ndo aleka kiri koni kumbulo dale no kasangani kunungo araba juin kalo kile muga ani woro femi ikado kafo haila mi koni me peiba ka olu koni fino kasangani akakiri koni airala kafo ko femi karo kafo nyangili mun taraka nyeshi ama anoko ni be afa mba belatirina kadaka ayala kafo mashiba komi kon taraka nyishar marion koni makata avril kalo kile flala samba fla anta ani fla kata bla janvier kalo kile muga ani kon tona samba fla anta ani sabato maktuka olu koni fi mi karo kafo anoira oko konina wa ko fe fenchema koni anyangira ula kadaka ayira la kafo hal nasoro ayre koni ma ibuluke kani kodo koni ke hay demendo akeba do ma wa akoni kokoro madolike kata ni bingane wala ni cheni wala nu fene kewa ulu koni ma ore koni kama femi karo kafo femi nyangili koni munu dara aka o famba konna anoira ula o ko fe ala hirala kafo binkane wala munu koni kere karo kafo kere la cheni musuya koni sirafeni abifo mako nyamaya o koni sirafemi kera to moktu ko fe ni wakati gela nunu fene konna la anoira o fenanga o ko fe akoni hirala kafo ko anno koni mai karo kafo wala min konna ore koni kera ka binkane wala ta kanye shima o koni bolo fe o mai hirala ko anno koni te o koni na o kama koni karo kafo shamur koni ayira kere la kiri koni kera mamunu koni ka bolo ka we ayira kafo ko nala sona ma o koni mina fereke ka femi karo kafo la selike nyangili munu kanga daka ala tina metugo ubuna o konu ndama o kloka meta fari kolonyana je bina kuka championnat d'Afrique d'athlétisme ni okoni bolini je koni concours mi beke femie Boubacar Diallo ale koni sira ka médaille d'argent soro ula mi koni joro flala koni ikaro kafo ayeso ke katafo 5,20 mètres boyan koni minake a chien flandi malende koni kasega ni keneba nonu koni soro kadaka afolo koni kera kajatu kamaraye mi koni kera deuxième koni ikaro kafo 200 mètres la etobika ofiyona mi kera samba fla ani sheki wakati ula
bi kunnafoni kuncɛla Muhamadu Ture ni ale kɔni ka taɲali ko kumaw kɔni fɔra bɛ wagati ni kɔni bɔ ni ale yɛrɛ kɔni ye kunnafoni dila min kɔni cɛsirilen don a ka baaraw kɔnɔna min ni ala kɔni ka wele sera ale ma k'a to bangikaw olu kɔni fɛ yen nɔ a kɔni yirala k'a fɔ ale ka janajaw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna sigi sen kan kari nata min bɛ bɛn juin kalo tile 30 ma san 2024 ni a bɛna kɛ i ka dɔn k'a fɔ kan bilakaw olu kɔni fɛ yen nɔ ni ka dɔn k'a fɔ janajaw kɔni baaraw mana tɛmɛ ka dɔn k'a fɔ kɛnɛ kɔni bɛna sigi ka dɔn k'a fɔ a tɔgɔ la fɛn bɛ ka dɔn k'a fɔ banbagatɔ yɛrɛ kɔni jabala la min bɛna kɛ ka dɔn k'a fɔ studio tamani yɛrɛ fɛ an b'a fɔ ala ka badabada nali nɔgɔya Muhamadu Ture a y'a kɔ min na ala ka o nɔgɔya a ma ni ne bɛ dan sigi kɛ bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnliko ɲuman na a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira la aw kan bɛ dɔwɛrɛ ni ala ma basi kɛ ni aw la ala k'an si jɔ k'o kɔnɔ